When
Brahma
Profeti nyula, ya profeti nyula, bawena nyula, bawena nyula. Soalnya dari nak dari laporan. Amana kalau mereka, mereka bermanfaat. Kamu kau terawih. Boleh bagi nyula. Namu. Keramu, terus nyula. Namu. Kalau kalau kalian berapa kali? Namu. Namu. Sugule mana bersama namu bagi awak ini. Ibaratnya masa di dalam betul betul. Ibaratnya mana saya berita cerita. Namu. Ibaratnya komai berita dulu. Ibaratnya nanti saya pernah berita kiamat. Namu. Baru dengar. Orang belakang ini orang belakang, belum berhasil pengumuman lagi ada semua warga dalam ini. Ada pengumuman ada apa pengumuman? Jangan hari lagi dulu. Sampai mau pergi dalam mereka. Kemudian jangan nurutnya, kemudian jangan mau pergi. Masuk dan turun masuk ibu. Tapi itu kita lihat awalnya. Jawab mani terjawab berubah. Jawab mani barang jawab berubah. Nasib jawab berubah je. Apa yang belum? Nam sahaja ini. Aku harus nanya jawab mereka. Awalnya saya mau dah sabar aku. Nak tu semua ini. Akhirnya mana ya berapa hari? Beli semua ni lah tak jangan beli. Aman ke tak berkobo, nama ke tak berkobo deh. Saya tinggi jalan, semua tinggi jalan terbau bergoya. Semua mau terlah terjelah. Semua kaji mau semua matinya. Saya ni saya terjadinya. Orang kaji itu terlah semua jilah. Sudah di mana sudah mandi lah. Nah orang itu cuma orang jadi ni. Urus ini berarti jadi kalau mau nyalok. Ibarat seperti ibarat orang ni mula. Bapa yang bertuna. Lepas bertuna wasol. Kamu berani tu mana saya abang bertuna. Wasol nama. Wasulun jafri mamba abrazo ya. Kalau ini tuan yang mantap berterima. Kebayaan yang berterima. Pasal kita berapa kamerobat di depan ini cerah mana. Pasal kita pemurala. Pasal kita pemurala. Pasal kita berila. Apa kamerobat tu mau boleh? Kalau kamerobat boleh sampai tu rumah. Penyampaian tu okey. Kalau sana guru boleh. Pemurabaya kan dari buku-buku hari. Nah, memang hari jadi berapa anda? Kebayaan yang cerita tu, berapa jadi berapa? Sebelum lumayan berilah. Jadi boleh jadi mereka, memusuh mereka. Bapa kau tu guru nabinya. Jadi balik. Iman dunia berada berada asal itu wali. Imannya Muhammad Mahabir Nasri. Wali mana wali dia kacau. Ayo bola udah mau Mangala mereka jadi awalnya mangala. Saudara guru belau jamaah terbelah bola. Bukan belau jamaah terbelah bola. Kenapa boleh turun mantek di sana? Apa kau tidak bisa punya bola? Coba kau jangan nanti kau mana? Sasaran apa sasaran? Pribadi sudah punya masalah boleh ni. Marusan ini tu ada masalah boleh. Himalaya ya kita kurang boleh. Himalaya tidak boleh. Orang pasal boleh. Kalau tidak boleh, orang baru boleh. Ni mana orang pernah ni mari? Kita pernah jadi berapa? Bersih ni ada. Iya. Kalau sudah tidak pernah ni mangkoro. Nasa kau bangga mereka.
Yorola Mova, America, Momatiki Bereka, Terebatiki Bereka, Bunagabatiki Bereka, Saratiki Bereka, Adama, Nimone Udinamaya, Nahama for my Adobuai, Chaka for my Yakorode, Abu Brahmasarima Mundoke. He does see the Rafaro, Kawabi or the Netra Momo, Fabrica Granana Boberka, Kawabi and Ninjana and Madama. No way as a whole, very Canada. Kawak my need for Roma. Kawak my dinner for no Magre. Kamututa, Adiamaki. Kadoja, Masaka from Bafura. Kadoja Branco, Yatunema. Kawaki, you for Robert. Kakari and Valitoma. Kakari, Robatoma, Sankuchisara. Kakari, Moroma, Sumaro Pradema. And then Mangala Pumaro. Mother of the people, Miriam, the water, and you never know my Saka from Aurora. Hello, Miriam. Kakarata yoroshi beko. Kamea tana kaswa tana kasra dunia. Sio kwa fana nere bikera. Ramai Samariba. Isi Rora Samari. Kete malu pula. Nene moni pula. Musuh jaga noire. Bapulunga yang apa liboka. Mana yang apa liboka. Pemajan musuh jadi. Pernah kaji jumbo. Dulu pemajan neba. Apa orang mana yang dicoba? Sudah soal. Coba boleh orang wala jandor. Walau sudah berapa kali sahaja sudah cuma ada yang apa nak boleh. Iman orang apa? Ini macam apa belajar orang macam. So belajar orang apa macam. So orang apa mau apa macam ni. Jangan dengan kita kerana kerja kau boleh. Kerja yang mana boleh kita turun mana. Kasih ruh semua boleh. Walau ni turun adalah saya apa. Ada sebenarnya ada sebenarnya. Mungkin mana mereka. Wakai kolam, agak apa lagi ni kolam ni, mampunya apa, sebulan ni apa orang dia kolam dah sama. Abu semua kolam mereka, kamu lulusan buat mereka, kamu wakai buat mereka, terus sama mereka. Lalu kalian, ini mereka pun nanti, ngapain yang sama mula, orang mana sama orang mana, sudah mulai kolam ni, baru lepas nanti mana rumah. Nggak di jalan pulang pulang, dapat dah jalan ni dekau jalan, mulai bulu dah mulai bulu lah, jadi dah baru mulai bila aku makan. Tangan terapi, sab bulan ini dah terpulang, mulai ni sab ini terpulang pernah, kamera punya mereka, kaki punya mereka, kasut musuh mereka, kalah kerana mereka. Kamera program mereka, agoni mereka. Nah, mungkin dia lumayan kotor kita. Awak semua ni, akan kita dulu ni pak. Lama dah ni awak dong ini lah. Ni besar dong ini orang apa ya? Ne berenang ni dah ne balik mana ro, berenang balik dah ne dua orang ro. Kalau dulu mati dalam ni. Ayo, oke kau. Semua alam dah. Kalau mula dah, kenapa saya? Ibu ni asal mana ro? Ayam bel ke sana? Sabuye bel na. Semua berke. Ini boleh solo. Fale dulu jar sumaya program karambo yang belum kami buat mado. Ini ye ka fo kan kana buat. Min kere ne ba fo. Dulu kita bagaimana sena adu fo. Semua mado. Karambo ya. Ubesi sola dulu, semua soma di luar. Bagaimana you fo.
Ramadan kono bogele. Samanu tolise. Majara brajendo magale. Eni Ramafane. Oni yakane yade ngere kono abane denge mukakone. Eni biji. Amele dulu adama. Agare mune nina. Lo ne gle mune ala ye. Mayani trikata. Gina mana mani sira trikata tani muyani. Fande wa nya. Doya ngota doya nya. Adama wajan ndo majale. Ira fa mani kuma hoye. Asma kasma bi bawrole mala imane ma ku bi bawrole bobola ni mama ke ade nyambole ko do ko wala be nyambola ama kele ku rete sinabo adama ni dilam da traore ni ta bosi mama adama lamda traore mon wala ni le suma ile mon wala ni lu do jafani Mana bola di ni kalau tak boleh faham ni. Ni bola di ni buat kaya ada, ni kalau di ni kaya ada. Nama mana ini guru tak ada. Guru tu ini guru ada je. Karena lagi mau macam mana ni macam. Ni selama mau macam ni lah misal. Doa mau doanya. Bola di ni. Arumah je. Agaknya pun nunggu kaya jadi kata permohonan. Mana ini nonya, siapa mana ini nonya, mana ini nonya, solir, semua ini nonya. Tuh ini nonya, sudah tuh ini nonya. Semua boleh. Nah kali ini udah kayak pokok nomornya. Maaf sih. Maaf ya udah banyak mati. Udah berapa Aku berapa musuh berapa Ada sayur ini. Bama kira mandi dan malam bulu yang roh saya digusombo. Ni dalam dan kira dan ni kekaunya. Komander saya nyawa. Sana tinggi berapa? Where tinggi berapa? Na berapa tinggi berapa? Cinta berapa? Na berapa tinggi berapa? Ni dia berapa ni tak ini? Kira saya sudah pernah romi. Kalau berapa sudah kami saya nata. Betul betul. Nggak boleh tamat. Kaya punya apa? Lagi nanti pulau. Ini mana nanti? Mahadurlah memang ini cerita akal orang ini malah bukan saya semua beralanya punya ya problem apa nih istilahnya bereswata mau kalau mau cina mau jualan sabtu mau jualan lagi mau jualan mau kafe mau jualan mau pulang deh negara mau pulang nih berapa dia mau buat tahu lah ya mandinya masuk kalau firman Kristi, kau ada yang usah leu, nehmer lah mau lalu istilah pula. Ni mana ni pula ni nak pula deh. Oleh ni semua ibu ya lah. Ni mana ni mau hejar ni pula. Oleh ni telah nak beri lah. Nehmer lah mau lalu iwan tinggi. Ada maju orang punya mau sama apa ni? Dulu mana ni lah ni tinggi. Kita kena nak berbuat orang sahaja ini na. Kita kena nak berbuat dalam ini na. Ini mana boleh dulu orang mungkin. Ibu kan boleh ni itu mana. Mana boleh saya mana tu orang ni muka mana. Cuba lagi apa? Lalu apa mereka? Cuma ini lalu melihat ini. Nak kalian. Bapak mana ni? Lima nunggu ni, cekik. Bapak mana ni? Abang bapak mana ni? Abi me bapak mana ni? Kira bapak mana ni? Kalau nunggu ni, ada
La musa sa ngani ambara ro. Si bandole kula jarage. Bandole kula ni. Chiri sana ngani ambara ro. Kula kuru ni sana ngani ambara ro. Si bandole kula kuru ni. Tu sudari sana ngani ambara ro. Si bandole kula jarage. Hello malu ya mereka. Baida sana sana ngani maro. Si bandole kula ni. La muda sana ngani puro ya. Sabaru doro sana ngani maro. Si bandole kula jarage dama. Yambe mai nula. Buat saya ngani maro. Darah sana ngani maro. Si bandole kula ni. Si bandole kula ni na. Si bandole kula ni na. Ai sabari ai manganda fuku ka bashike ba sambetuliu kono de ma benembe kono jumana oye duga de ngana ni pani benembe wati be chef koro kunye nyama jode afarla dozula jibri kino solo mine ka dozo ba mine ko sugo ka kala ka solo mine ko sugo solo ko ale taya ni ale dozo bata ka beta dozo ba jigi dukono a jigi to ay dozo ba jiga dusi akenya ya ka marifata ka ngomene abora dro ay suzani fuka ka daga kala do ma kai no bla fuko kono ya ka di kono fala ma folo ko ya ni ngasiki Suzan fleur dusu dengue bra fane dusu dengue Usmani dengue suri dengue sabar bugula musa suma ke mi kenyeke abija ka kenyeke buake ka kenyeke yam sokore ka beoro de mema na foro de mago zone fla ka kenyeke zone fla de mago le sanfé mogo ko kabe ka chogo de ko bailo kenyeke ni mbela jenena kambe ta mi sisa abarika yere wulili yere katika dugu kere ka sigi ka dala ko sabar bugu ka dugu ko chama sa meri ko kate dore free ma santa ma kono tukuno iko ibe dani ma folo ino polo fla kia kono ino ibaso pongla kono ka faso pongla kono abarika ino bo sabana mingla ode dialele katame bombela jeneka ode kera faso daga babonye neno njoy dala dakurunya sabai ko jamin kulala chefla menene kanga ka sabana jamana mono kama na ba amana tema o kadro kabeke bare ko foni faso jena abarika do kase bima ko faso ma je folo ne ma ko ko fla na soro me ko fla na inde kadinye brafana ino jurumi fani ya ko janjo afara chakun sabai mandendu ko makolo safa olu do mande do dakele ka mando bo dakele ka klaka jira mo la ko na mando dakele at senango ba kamanaga abe hakili jigi ko motiko kambali la mbulu do ba farala mande domina una meneka black kasoko na ko ale ko motiki de ata korobola una ala boka jo
kanga ta ka chugo da ni nyashi kasubuma gonyo komo tigide ko komo ka baraka sisa ani tiga shi kasubuma a yoro be kasubu ya yere bla kasubu ko bana o kele aka komo wulile kana nana kani ibugo kasubu chama ke yugo adone dugula turusun falena ke jo kale chede atesirana chede jurumi dalila de ko janjo abe te kumolo vla kofo kabo yoro jume wasalo tuguma kolo sanfɛ olu ni labɛ ka samori kunbɛ a danno olu la ka tila ka bɛn ɲini olu fɛ ka sigi o don fulaw nɔ zaban ji tigɛ n'u sen ye ka zaban ji tigɛ ka t'u sen kongo ka pusɛri bɔ a la ko anw ye fila de ye k'an tɛ siran na ba mɔgɔ mana siran k'i jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya cɛ e jɔyɔrɔ man dɔgɔ i n'o jɔyɔrɔba sɔrɔ i n'o k'a bija k'a dilan ye k'a jɔ k'a ba ka tila k'i si bon datugu san saba mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ fo ɲinɛ ni ɲɛbɛrɛ Sabaribugu Lamusa janjo fɔli ye yan a mana kasi a bɛ tɔɔrɔ a b'i dɔgɔkɛ wele Andre janjo fɔli ye yan a mana kasi a bɛ tɔɔrɔ dɔɔni ba a bɛ saɲɔ wele janjo fɔli ye yan a mana kasi a bɛ tɔɔrɔ ba a bɛ ɛnzan kabako wele janjo fɔli ye yan a mana kasi a bɛ tɔɔrɔ a bɛ Minata den wele ka Dirisa den wele ka Abi den wele ka Jadaga tigi wele n'o de ye Madeni Adama ye a barika ni jɔ kali ka ɲɛ saba nɔ sɔn ero la ko n ka tɛmɛ n'a ye cɛ mɔgɔ tɛ bonya i sigi yiri ma f'i mana kan wɛrɛ fɔ a kan n'o kɛra a b'i gɛn cɛ e dun gɛnnen tɛ faso kɔnɔ i ye Côte d'Ivoire ya ko i bolo i ye ko kunna i fana ye se ko la sumaya y'i ta ye i ye se ka ko k'a kɔnɔ i ye se ka ko ba kɔnɔ ba caman ye buguri da la o tɛ buguri dɔn Jafɛ a ye caman bolo o t'a sɔn dɔn ba ɲɛse jo sɔn na ani ɲɛ jo sɔn kan dɔ tɛ kelen ye mɔgɔ min ɲɛ mana da e ka Jafɛrɛ ka dɔn o y'a dɔnna de ko tiɲɛna ko Jafɛrɛ ye cɛfɛrɛ ye a tɔgɔ yɛrɛ de ye cɛfɛrɛ Burama Fane ko ka n'o juru f'i ye ko dɔ kan ka bɔ a kɔnɔ ba sɔgɔmada joona fɛ kamalenkɔrɔ mana wuli k'a bɛ tasuma cɛ gabugu kɔnɔ ka bɔ a bɔtɔ i mana kulusi ɲɛfɛla fununen i b'a sɔrɔ gakɛla sigi cogo de ma ɲa cɛ sigi cogo ɲalen Sabaribugu i sigi cogo ɲalen soni fila dugumakolo sanfɛ ba i yɛrɛ bɛlɛnkɛ n'o de ye Usumani ye a jɔra i fa ya jɔyɔrɔ la i dimina i n'o du jɔ k'a d'a ma i fila m'o kɛ fɔlɔ cɛ i tɛ mikoro minɛ k'i dakuru ɲɛ kelen kɛ Jeliba i fo la kosɛbɛ fɛn fɛn y'an sen ta ka na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ ta fa Tarawele jɔyɔrɔ ɲuman tigi fo i b'a ye kosɛbɛ n da numu cɛ Dirisa Balo n da kɔmɔtigi n da foli fana b'a ye kosɛbɛ ka donsow fo ka Kone fo a n'a kɔjama bɛɛ lajɛlen ye jeli fɛn fɛn bɛ yan ka bɛɛ fo jinɛtigi fɛn fɛn bɛ n bolo fila bɛ n kɔ a bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ k'an kana tulon kɛ donsogo la an bɔra o la Ali Konate ka foli d'a ma kosɛbɛ Burama Fane a k'a ta yɔrɔ dɔn a taara yɔrɔ ma k'a dɔn kɔmɔ de ye kɔmɔ de ne de kuma ne ka lɔ Yamusokoro a sabu fɔlɔ bɔra Fane la bi su in na a bɛ Fane fo a bɛ Fane fo n facɛ ko sumaya ma dabɔ maɲumantɔ ko kama n'i basi ta n'a t'i sɔn a bila jeliba n ma lɔ kɛnɛ kan ka kuma bi n bɛna kuma dɔɔni biriki Fani biriki plein wo t'a la n'i b'a ta i b'a dɔn k'i ka fɛn ta an ta somaya bi ani kuma tɛ bɛɛ la tun jinɛ de bɛ yan Yamusokoro su nin na bi lɔnbaliya de ye dibi de ni sera Sabaribugu basi baara min kɛ i ɲɛ b'a ye a ka bɔ mɔgɔ hakili i bɔra ne fɛ e k'a ye mɔgɔw lu lɔra an bɛ dugu lɔ de la dɛ an tɛ lu lɔ an bɛ dugu lɔ de la mairie ko a tɛ dugukolo d'a ma tugun a fɔ Fane ye n ma fo ne t'i yɛrɛ jansa su nin na n karamɔgɔ cɛ n ma jansa Fane a foli da tɛ n bolo a daminɛ ni bi cɛ Fane ka tiɲɛ dɔw bɛ min i b'a ɲininka o bɛ min a fɔ a ye ko n bɛ yɛlɛ ka na dɔɔni dɔɔni n bɛ n karamɔgɔ jansa 10,000 ka d'a ma su ko Fane ma ko somɔgɔw ta baji an bɛ woyo dɔɔni dɔɔni Burafɛlɛ n'i ma ne sɔn Ala ka wari in ban joona i y'a mɛn ko Badusu den de ye Sori den de ye nin ye o tiɲɛ Bɔrɔfin jinɛtigi tiɲɛ an tɛna dɔ fɔ ka tɛmɛ an karamɔgɔ ta kan sabari dɔɔni an bɛ min ɲini somɔgɔw bolo a ye don da kelen n bɛ min ɲini somɔgɔ ni donsow bolo ka fara jinɛtigiw kan a ye don da kelen
mɔgɔw tan fan kɛ ka kan yɛrɛ fɛ wallahi tiɲɛ don mɔgɔw tan fan kɛ ka kan yɛrɛ fɛ wallahi fadenya an k'a dabila nin ye tiɲɛ ye faden juguya an k'a dabila faden juguya in de ye kojugu ye koyi dusu ka ɲi dusukolo jugu le man ɲi nin ye tiɲɛ ye ne tɛna kuma janfa bamananw an ka don da kelen ka bɔ da kelen Barika. ka bɛɛ lajɛlen fo n bɛna bɔ kuma na yan Ndoga nin de ye Sabaribugu Lamusa ye a sɔnna borofin jina min y'ale fɛ n y'a ye cɛ kelen pe de la o y'a kɛ ɲɛna sinon n ma se nin ka so fɔlɔ mais n kan ka dɔ dɔn nin ta la n kan ka ɲini k'a dɔn nin ye tiɲɛ ye ko mɔgɔw de tɛ kelen ye tiɲɛ don a ko faden juguya k'an k'a dabila ɔ juguya ye tiɲɛ ye n tɛ fara karisa la i bɛ s'a la de sinon maa min b'i fa kili ci k'i yɛrɛ kili ci ka s'i yɛrɛ fana ma n'i sugor'o la kirisi kanja bɛ min na i ma lɔyɔrɔ ɲuman adama ye Tarawele Wulandi Si Tarawele cɛ i jɔkun tɛ cɛw jɔkun bɔ i bonya tɛ cɛw bonya bɔ mais cɛw y'a bonni o y'a jɛ i ye mais u ye siranni ɲɛba i ye ko dɔ bana cɛw belebeleba tɛ se la min bana a barika ni ne ka borofin jinɛ mana bɔ k'i jɔ ka kamalenkɔrɔ cɛ 100 sigilen sɔrɔ bɛɛ b'i woro fara ɲɔgɔn kan ni b'i woro fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn i bɛlɛkili bɛ ci Sabaribugu Lamusa nga bɛ madinɛni adama ko jigin kɔnɔ a barika nɔ jadaga dilan k'a di yan ko n ka taama n'a ye ka tila ka n kalan jadaga yɛrɛ kundo la ko n ka baara kɛ n'a ye balo ani saya cɛ Bɔra jeliba ala b'a dɔn kira b'a la k'a fɔ i ka di ye kojugu ne t'a fɔla ko i t'an fɛ i ka tɔgɔ di ne ma O tɛ. o to yen Tɔgɔ ye la o. ne ka gɔnifɔ kɛ k'a bila ka jigifɔ kɛ k'a bila Tiɲɛ. ka tubabuw kalan la ka fɛn sɔrɔ a la san o san tubabuw b'a jigin ne fɛ o ye mɔgɔ tan N bɛ tora k'a ye o n m'a ye la. N m'a ye la. o ma kɛ o tɛ kɛ o san 15 de ye nin ye Hali Togola TV nɔ kangari da n ye ko n ye si i fɛ. ye kuma nin faamu i ka i ma i ka se kana mɔgɔ ye ten ka kuma kan ten nimisa bɔ de la N ko n y'a ɲinina k'i dɔn. n balimakɛ a kumalen sɔgɔ i ka ye a ma kun de kosɛbɛ k'a bɛn n'an kumana cogo dɔ la a bɛ fan bɛɛ na waso de a mana waso yɔrɔ la an nana an teri n'an badenkɛ kungo de la I da. n'o tɛ i bɛ taa ka diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la kana segin a la fiyewu siga t'a la ni ala Simon an ye basi ko to yen basi a y'o to yen o kila bɛɛ diɲɛ de bɛ yen min mana nafolo sɔrɔ o bɛ taa dɔ t'a la mais tiɲɛ tɛ bɛɛ t'a la O tɛ yirikuru y'a ca basi ye. n'a kuma nin bɛ Fo ka ɲa. n'a fɔra ko basi ko an ka kuma basi ko kan mɛ dɔw bɛ bolo ka bɔ a kun kɔnɔ k'an ka basi to yen O tiɲɛ. donc an ye kalan kɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ to ka dɔ lɔ don m'o lɔn walayi to ka dɔ lɔ don m'o lɔn mɛ n'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka don da kelen nɔ barika b'o la dɛ Tiɲɛ. i m'a ye Amara ko ne ni n'i y'a yira n y'a ka san yɛlɛma yira mɛ bi n ye don ne adama ye si yan siguro nin y'a fɔlɔ ye n bɛ tɛmɛ yan siguro ye mɛ depuis ala ye n lama deli ka hali ɛri fila yɛrɛ kɛ yan siguro I da. maa sababu ye burama fanɛ ye ne ni n badenkɛ an kuma ne telefɔni na siɲɛ caman bi ale burama fanɛ kelen tila k'an fara ɲɔgɔn kan bi Tarawele ma bɔ Tarawele la a bɛɛ de kelen de Tarawele. bon i b'a ye a fɔ kɔnɔkɛ in na n'a ye senko la a ye ko dɔ kɛ I t'a kɛlɛtigɛ de. I t'a kɛlɛtigɛ. wari lase tɛ a bɛɛ kɛla i bɛna lase a bɛɛ kɛla kɔnɛ an bɛna kuma surunya a nɔ Tarawele ko fɔ a bɛ hakili jigin Mamadi la marafɛn Mamadi kungo marafɛn ni su marafɛn a barika a nɔ masa Solomani bolo kelen dilan k'a di yan ka tila k'an kalan ko n kalannen an bɛ jɔ de k'a kɛ ko ni o kɛra n bɛ bɔ a ka so a kɛra ten han a ye buwake jelikɛ Fanɛ o ye 2000 di ko Togola TV 1000 an jeliw 1000 Bran Fanɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ si di b'a barata bɛɛ i jugu fɔlɔfɔlɔ mɛ a fɔ i kan to la la kɛ i y'a 5000 ko n y'a d'i ma k'i y'a di yan ko n ka bila jufa barisa dɔ k'i ka muso minɛ n bolo ne m'o fɔ dɛ Tarawelelakaw de y'a fɔ k'i ka muso minɛ n bolo donc 5000 ko n k'a d'i ma i k'a kɔsi ko ma 5000 filɛ an ni ka da sɔrɔ jeliba Togola TV
Musa Traore Bereka punya lah. Loyoran Male Ngaya Bereka. Allah kanenu Ngaya Bereka. Bereka Furaku Mala Flakani Bereka. Mambo Sigila, Sigi Suho Lovena. Lefali Suhone Suho Lovena. Lefaline Suho Lovena. Tondoya Muringani. Kumare Kunano Gane Murala. Alemata Kurubale Kene Murala. Bajumati Furungani Mula. Kadito Flaje Ngani Mula. Me boy wake tal Mani Mula. Brahma Panelo Meya Tidiesa. Amara Panelen Mula. Kache Govereka Jinati Mula. No Kache Turo Maranamaye. Kache Pinimula. Ola Gabelino Mesavari. I malo mo kaya kilinya sa nakela ka tumenenga abe body bangali tu kaya sawari ka famai rosu kaya dan disiye lomeli ya tibi kapu jamai ro ay mula ag mandara ro nele poro kela nela poro ni mula Karena dari ini penanda, agak mengenal lah, agak perlu berani kenai. Hendak lah terpeh menimba. Aku dulu tarawih kermo baru ya ni. Aja nanti lo ngai ni mulasa. Musa kita ayah kelal lasa. Kalau kau ni mulasa apa yang kelal lasa? Musa kau kelal mani. Ayah nombor ngai ni mulasa. Aku luar nombor ngai ni mulasa. Shaga Bomalan in Ulala. Can I grab by Ula? Yeah, from Monday. Hello, Madame Minula. Madame Manapo Burkina. Abereka Samakundran as a Maparo. Samaka one Bereka. I don't feel as if for Tina to keep Bereka. Baba Shisha, we are to look at you. Dan ini nak buaya lah. Amerika apa kurang lah, dan ini buaya lah. Tunggulah siapa mana mula. Dalam mana ini? Karena kalian sekali lah deh. Jadi ini orang lah, kono baru manja. Ida. Bagai sini be, baru manja. Ida. Tahu. Mereka punya lah. Belum lihat TV kamu. Mau jalan be, punya mereka. Nele jalan nang air mako. Wafla tu ni koko bla bla. Saya mau kono. Le mahir lo, dalu de kono fede. Baba kita berumah pada ko. Una nasional le Amerika. Fagma baca makan ngene mula. Kalau dulu baca makan ngene mula. Saya baru kali. Latih mereka punya Allah. Pakai saya lu mereka. Nama dokter amogo, baru donin me. Kena korodona, ame baru ke. Traure minumula.
Aya masu no ngene ura. Amare ni ulada ne kunoye. Abdul Traore mene mula. Yarala kalane mura paham ne mai. Bakari to wala ngai berika Joje Musa berika puyanla Tereki na kala nai ma Musa berika Shakuna berika nela kuno berika Berika fubula bolla kala ne muyanla yi Mamuna kulo meli ayen sumonge Shanzo bangone wa urama ne bekman Alifa ya berika puyanla Nama saya malu pareng punya jali. Amerika from fane alfa punya mereka. Pakana mereka punya lah. Dosana ko mereka punya lah. Wakmen ko lah mereka punya lah sa. Amake gaje Brahma fane ya di. Teramuri anak modern bobi. Ini pemain ni wati yang semua ni. To mani ula mokote jay ko nyonye dia tunong ni pare la ilaha illallah la ilaha illallah kanuna mo bismillah la ilaha Karambo samadhi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Karambo ne wala la ilaha he la mar wajibri la ilaha amane haydra ne wala la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Fakna Shri Vele Murijman Noye Awale Tabahu Kerja Moyna Safani Marabahu Kerja Moyna Kaheji Kerja Moyna Paluman Babe Murijman Neula Kawatahu Kerja Moyna Fakna Gamina ke Muridina Ka Arafa ke Muridina Fakna Mundalifa ke Muridina Devite Fama ke Muridina Alifaya ya Muridina Owela Tabahu ke Moyna Pamaya Devite Muridina Alfa Kamina Gata Muridina Alfa Alfa Natabahu ke Moyna sa
Kasafana Marawa, Buhinia, Mohinasa. Makana Amezi, John Modifoka, La ilaha. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Karandai karambo ini mula la ilaha illallah la ilaha illallah kanyong karambo bismillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kanyong karambo bismillah la ilaha illallah fitri manase muride warilla la ilaha illallah selfan mana muride warilla la ilaha illallah langara manase muride warilla la ilaha illallah anja babaka fak mana ya sabari la ilaha sabari ba la ilaha illallah jina muride ginne wala illallah karanyo karambo bismillah la ilaha illallah Salam muride wala la ilaha illallah Maya bizo murida ne muride wala la ilaha illallah ne murida murida datriya ubanna la ilaha illallah acha ba murida turne ubanna la ilaha illallah selfana manase muride wala la ilaha illallah landra manase muride wala la ilaha illallah fajri manase muride wala la Sugoya manase muride wala Furusini manase muride wala Amana drona grama be wala Karande grama abdu tarawli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Hey, buddy. Lala Shukma. Ura. Barola lu desa balik. Aye bitunya tam nacinin doaye. Ya, kama abulu tarawale, natolo nanayona, dia baru datang berate. Malu moye sabali. Noja undu mereka. Meye mesi, jola sabali, ay ma kurang sekulata, naya faya telefon ini bulu. Ite mesi kita belaka, matong rale mana, nene meya telefon ini kita. Apa nasi, ukuran nyata kononya harus tanya wati. Angga nyong ya sabari ba, dota sebeli dota tulunya. Ay kana tigi ni try de mula. Ay tigi to ya ka ko robo to to ne ulo to fana kale ni. Ni ma telephone ni ta ko ha ko diru wa ra mana kala ta ta ni kono ne kale de ngate ni. Dozolo. Ay kana wala ma ke brin na ya fitri wali fenda ko si bili ma ko man lo pura ke ko. Abdu Manon cliff la pembering roof la nuang guru yella pembering roof te yella samare janya sigi men hote jana bulo ngamane kerang dek kelinya khabari ga janjo nata yang sukura amra pune keli bete moe bete pula ba masai anya bawa de ya tuma masire mun funa ya budu
ole kola bamali ya yeta fanya wani ne mana kola bamali yeta yoro ole nyamo te nyangi patro manza nyambo te kala mo nyam godi fitri wali te kala mo nyam godi pesa mo nyi te kala mo nyam godi manyo fanya te kala mo godi amudu maurele kuno la me maye chabari ga punya la ta fitri yoro manja aka hama wana nashi jina kuno ni mafla ni snebra arama dunde snebra jamani mbaga bereka kero gramo che putte kuno makro che putte bili gramo le kande bajana ka ya toro bereka kongala ulan tri ni ula tanan jote na mirisa adama korogelle isi imrata ulla kana tunu de nebari mana be ne mambe kan fo esirwa obo de benzo no mo musula mana buru salawre na mekri nyomo no adama nanga koma nyama fole do nya funya na chok kana koro tonna mana be ne do fole fana nye mori juru ye tanya mori ne suma ita manyo mai abdu ibna mori ye kuno ya kuno ayi henye gila jotigi fana la ayi henye gila jinatigi la ayi henye gila mogolu la nya kuno amma akran gede kule kula ni kara mogo tekelinye sasabe yatigi ni kara mogo tekelinye urulila ni kara mogo tekelinye demuli daga duna ni kara mogo tekelinye saraka duna ni kara mogo tekelinye ibala ulo manke kwanza komariga mo bongulo na komariga kadinula na mama mrano ja jonata pulula tiki perikasa mogolu abdu traore abdu jina tigi le ndu ni mula amara go kifo e perika ka che kuna mara na wan na mate mankorobo ala jina ko tesu ga yende afo ira sele lai nina kanga benge sragai nama benge sragari kulangu male mako sa fanandi de karangande sarama nyombola yelmango te jelman nyombola fanande fatiki nyombola fanande fatiki nyombola lo mana nya sekele gunde abnu chama kora ina kante keleje dozo ina na ula do tasu ngomoje kondro nisan na kele nga ajara bereka neri jara bereka ya muso kora do so ba bereka kana do so de bereka ka haidra bereka chakumanji bela durate jala bela muriate jala bela somaya jala bela emene ya uluta to la ko kumanji bela ko bete jamo de kelen la abdu sugola bunla ta wasulu ngai ya de ngono ma hawa samaya adran den maka hawa masaya adran den maka trandri saya adran den maka trandmane adran den maka anale sale manza kale ala kun malo kachina kun malo anga hanya na ulo ba ilo ta kuna tisala pramu khane ulo maro fana ni to hodela saya ba muyaga ya shaka kuna bila jina tiki dos mole de gori cha kuna ni do na ta bomya so shukla ho manja amale shukla ya kata bomya so manja triki fache bereka musa kuna fache bereka kafi ete sabereka sina mamu ko jaro jalan ka ko bereka ka hati matega jina kuna ni mabu mogile sina mamu sina matanja nga fa kwa bereka ni fa kwa bereka baka fa kwa bereka baka ya bumrin dingin na shuba ko matigi fa kwa bereka abdu ningala mona ni ta kana to ya mona juru ka jufa de morongole na ngoro ngobu yanye soma na mole na ngoro ngobu yanye do so la mole na ngoro ngobu yanye do so so fa bele manke ke ya de mono mori la mole na ngoro ngobu yanye ningala mona di ni ya lo ko yang mona inde jufa la iru lo ta na ka uli ki to manga do lu fi kalande lu tigi lu la mo de la gram ko ni mo ti ti be me ni da mo na ji te kle soro mo do la ka de bulo ni la mo ya mangi ndalo nya uli ki ta ma
Yesu sejamero. Abulunya la no Maria dimiti ala. Tola shakanyula. Amole nyomo godoni. Ma ke kalu bereka. Anu mantra ora na jama bereka. Horanya mun sigila be kro. Doran matki bereka. Malo serila tram dem bereka. Kalam sa trawur Usman de sa wa bereka. Dusu bereka. Sori denga sa bereka le. Amra kunai. Ibra ke je kalai nyamakala. Ali ibra ke kanu kalai nyamakala. Ibra ke furu kalai nyamakala. Mo kan ke nyomba ti de. Mama ela ti nyula. Mo so ti nyula. Ijo mo bare wa nyula. Sabana mo wa ti nyula. Bakra ti nyula. La kidaro ti nyula. Lenjiro ti nyula. Taurata ti nyula. Adale kurushi ti nyula. Jabi sama ti nyula. Abro ma ngwana fuyeta. Na tana na fulo ko fuye. Na mana ngwana fuye nda wara ko fuye. Mana ngwana fuye nda sana ko fuye. Nda ngwana fuye ki ka to da lula. Ti mana mana na ko no nya be fo bo. Ale bari nya ila. To la ngolo de san ngolo la kala te ba ko la nya tu nya ma. Ibrahim to la ngolo la ira la pie joro ti. Ma joro ti kungo mana ngolo ni mai. Ila berapa bekan kalau main masa? Ewe. Baule kono la. Lagi mangro. Abdul. Ite mungeta ya ni sini ngota sini ngana kote. Bisin nuna ya. Amara kono la sampai no. Sangko si horala msubro. Ibe mungeni. Kiribale. Dawu ya la mo la pe ko. Dawi fere. Ore bini mo hoje. Awache. Na. Tu be jamero. Tu be la mo fo ko be ko. Mo kra mele ni ko jimanga. Ya bla lo. Chaba kro ya mo be na sa. Ile mo na be ta kiyama. Denya ni muna ulo sam bisa ban loro musoti fa etendi polo ito ma fanya liro ito ma foja liro Ibrahim sa fatoro ta ikele wa fursa fuye ya wa fursa mo ulo kunde Ida. Ewe. Acha. Mori bamba ilaila Mori bamba natanya Mori bamba bismillah Ilaila Bamba natanya turun Mori bamba Ilaila. Pamana kanya turun Abdul ni pamai ni mula Namo fajiri modi Brahma fane jam bali Barai sampai cili dabala ada sampai cili dabala beduma cili dabala je icu doni Caya mori juru faya be hakili tiki banyak tala Poso mori apalo lenya yoro jime sikiri wala mori ke apalo lenya ni kolo shate presila ate girina ngamana mi fo alai ala bomena Baya ni nega togo dala mokode togo dalela Aku jadi bayi kamu ke kanta fola ko ba bukan mori chama ni na mana ki kalau kele kalau fola abeba wali ma mori chama tare te jabila me ba nyata ala sone do ki chata tala jabila mereka no kami dan dia ko nga barang nyere nga barang koi
kurang fana hera mana watan dia mo bare here mereka kurang fana gogo ngene ka jurumi abolo na be shude kai kasila de ko nyana ma me nyana ma wonu bakal la me dra da fo shuye kabur kono chado no janjo ni chado no marasa do chado no juru chama do ka soro ida udale akele saya yo go kambe to ya ko me amba do ko nyana fita au mena me nyana fi mo na shuye me na me ta fo do ye abala sari sakare wala morika kamele je ingini nga todo de abe funenga ni fijini do weli ando de nyokana do mianga do ngabali mulungu ba ablay ay pesiaka mianga lo chai dalu do ay se dalu la barala ay se la kubana moye ija bi gurmene ni yere se ka kuba barika kanona ka nyimpi ka wari ko kadia kasar ma kuma mi gurmena alhamdulillahi rabbil alamin asma salatu wassalamu awaje kuma don se dina ba soma dina ba ko ka jina tigi dina ba ida dirba mo bela dina ko si jina tamande oche ne ba bana amena ka no ta kena ka no ta me no da be san jori jori bo ay ko no ke no mbolo ka ta mari ke no mbolo bra fa na sigile ne chama be kelen ka ya abe bra fa na ya te bra fa na don ba ay jando ke yo chama oche ma kuma bɛ fɔli in baɲi an bɛ dɔ ta mara dabana ka ne ka n fa t'o la an ye ɲɔgɔn ta kɛnɛ caman kan mɛ ne yɛrɛ tun ye ko dɔ yɛrɛ la i bɛ taa i ye nin ye wari bɛ kɔlɔsi de ye tijaniya mɔgɔw bɛ sigi la don ka dɔ kan u b'a fɔ ma ko salati fati tɛrɛ u b'a fɔ ko jawatu kama n'a y'a bolo ele yɛrɛ kama bɛrɛ fana ye kanu kama ka sababuya kɛ an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ kurantɛ nin kɔnɔna na ne ni e an bɛ ɲɔgɔn ye dibi la e tun ye n ta juru la i b'an ta juru la a tun ka di k'i kalan na ka sɔrɔ an bɛ kɔ fara ɲɔgɔn na don na an bɛ fara ɲɔgɔn na maranama ye kan dɔ tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ an sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn na kuran fana an bɛ taa an bɛ se n bɛ nin d'i ma sɔgɔma n b'a tɔ dafa ka bin fane kibe kalanina ala tɔgɔ don e tɛ sɛli la ne do e silama de ka sɔrɔ ese ne de kun man ka kalan la i t'a dɔn e silamɛya kan ye dɛ mɔrikɛ barika de diyara n ye ni ye mɔriya kuma fɔ dɔrɔn ka di anw ye a bɛ seko wele ka bɔ ŋɔɲɛso dugumakolo sanfɛ a nɔ n kala sabi kule k'ale ko mun dɔ la ko n ka diɲɛ caman na ye mɛ n dɛsɛra a kɔrɔ imana fɔ k'i bɛ burama fane kalan la i jija ka kɛ kalan ɲɛ ka se k'a lakale ba fɛn min tɛ se la k'a lakale o fɛn man di cɛ i ma ye bɛɛ tɛ se k'i baara fɔ mɛ ni n ta fɔla burama fane y'a ta fɔla mɛ so de tɛ se k'a ta fɔ. Imam Malingamne, Amrata Solamne, Gilema, Chiquita, Adama, Chiquita, Braga, Mata Solamne. Susele bara bero ramra. Ado angi dong beli bacanya poma, kumanda hai sulam ne amra.
Sile pero ya la poma manda ya no. Aduh tidak ya aduh. Aduh tidak ya aduh. Aklano ya ini ulala amarata bulamri aduh tidak ya aduh kali kita berangkat ya kita berangkat ulala tebeta bulamri aduh tidak ya aduh kai sudri bewole aduh tidak ya aduh kita berangkat Selangor ya mereka amarata sulam. Aduh tidak ya aduh. Aduh tidak ya aduh. Susah berapa? Yang wajah jangan nyorok kacau sulam. Aduh tidak ya aduh. Aduh tidak ya aduh. Komat kaya mara komat mandai. Aduh tidak ya aduh. Aduh tidak ya aduh. Tuhut kita lalu mara. Tuhut kita berangkat dulu amarata sulam. Aduh tidak ya aduh. Aduh tidak ya aduh. Nawa to maro nawa. Kaje berapa ya amarata sulam. Jelema. Susah lebar. Pandai. Jangan main di kelas. Kita ini kalau nikah nanti belakang ini aman. Tidak. Aman. Coba sih. Ayo kalau nikah kalau Ya
Amara bara komanda sumuzoba. Amada fruga brane nungoma. Sakai majo sumuni nungoma. Kadema murina nungoma. Tozoya barata ni malama. Me korela monge tozoya kamu. Wake mama America. Komanda sumuzoba. Ya badile nuna. Ya bana sumuzoba nenda. Tajuma ya la sagala. Amara sumuzoba. Kaje dinati lama. Komanda sumuzoba nenda. Yamani munu mama zana sumuzoba. Chakle danyane komanda sumuzoba. Kalu paje komanda sumuzoba denda. Ima muhenna me amara sumuzoba denda. Tuya bolilanya. Yamu gora tu mangkolo kan murubeli ya ke kamase. Ajala muami hai, amolang le ya oke. Kau ni faham mulu, Amerika punya lah Amerika. Kau yang ni tu faham kurang lama, ada apa? Ya, namanya mula, ngomong kemana, kemana nak berbasi. Tunggu tinggal, tunggu orang semua merata. Cuba putera berang ramah dia, mana he namanya he, ada orang semua sebab. Ya kurang ni saja, pematikan semua sebab deh. Ada mana? Ada orang jual mahal semua sebab bayar deh. Eke, ila droni dana jasa semua betul lagi siapa kita tahu. Semua, hidup dulu sobat ada komand kita keledi. Kita keledi. Oh, kemarin pun tadi kita kasar masih 5. Komanda bahasa mana itu mana? Negara mana? Komanda bahasa mana itu mana?
Abu Dawajah ni mulala, bagare Dawajah ni mulala. Nakuram so kobarika, kaya tunong lang ni mulala kare agna ni kare na itawe. Ayah jom ni jam kau ya jawab punya di jawab. Kuliah jawabnya, Katara jawabnya, Bangkono jawabnya, dia sundi, kacine ulang lagi nak kerana, ote uyari. Ya, ya, kia dong, kia noya pun nak kubarika, kimat dong nak kia noya. Nangi bernyaule, asu sele semua itu aja pernobla mereka merenung, ayah pun mereka. Baule kono la ka dilo bola ma wati ya kone la muri kacene ulanja sumone chalu rote jira ke malu mulo ndoro ta bule koy ada mantara buri kalau nende kera monyo mola wasoronga ya juro boy ro berika ana wase kuatara buri berika malu sangare berika lahara jikro neng ono fasolo berika jamala ke jikono rabba saya namna yuko mage babu ya telo babu ni kajan ni mare ule awas long kuma mereka awa mereka awa desa mereka suka lega komat ki mereka awa mamuda ada mah ila jina ko mana ka ngalo ni sai korobole amra tawre bereka dai sama ka tuma fa nya ju nya nyuma ma do jina ti ala ta jamana kono amana se so ala jina ko betunu abeka furola ta ala gere ta amara kunandi ali mamen ko ki fo maranama ma do ki ko ki fo maranama shuba kunani ko ki fo maranama Mahabla kuro kundi ko ka kifo marana sumru kundi ko ka kifo inula me tanawle ne ri tanawle to sot ki berekare tena to so bereka aka hanye ko amana ga hanye ne ko ne ma ga amara ale fura bereka
aka hadi bi boli jina ko ni ma le fa ko ni kale amara kurusi tigi bete che na lo ma mo nyalo amara kone fla le ma la fla te shena amara fa fla le ma la fla te shena malo kini na ma ko te de chete buri te nyonya uya fa kuma boya mo mana ka mana be nyomo lo ma adama ha lo ma korote mana ta be nyomo sugulo ki nyomo mo fe na korota ma sana fu ki digila fa mai ka nya jugo nya nyama fa mana ya san ma nya mo u ba le burula di nya na de ma lo ro ma ko ma lo ro ma na le pa do ro kele do dai na le pa do ro so mai na le pa do ro ni ma mo fa so ma le ti to ro mo fa ma sen na na ro sri na konde mo ne gele fa ma de iri sono mo ne gele fa ma de Ramra bare age ka dia ake ka dia fio. Brava fane. Beya la le fatoni ma. Denga beya la te fatoni ma. Gozo na mana na fungo ni ate donina. Nai barikalino. Wa yuratia ko ko damne ni mo masoro kan do fo le te kukuna. Amara adama lenti. Adama. Samre benna ya. Na pona mina kali. Ni woro blandi la levi. Amara be som be ni la samoma. Be ke somera ko le ape. Ida. Niga somage dongo kana musuba ko e ko ni da somoya ni na. Amara jija. Sina ko yani bani ni mo jeme jija. Sina ko ko tade. Una harbati ka barakan ki ba fika ke utigi ke ka ke banya na mandi. Nemi be kumane ne somoya ni la. Jina tane fe wo ko tane fe. Me ne bani goro. Amara mena bila jela nala bila jela ne mena bila jela teke befe sabe dala sa ila ma ganga ko yo agba yani beta ne na mi fo na sero bia yani beta ya ifa sokono ye mi fo kim songa na Allah ya ba kala Rata kana mo itala je ida nembe mani nyato tia sube suma ma dabon lo kama suma ma dabon kurini ma kama etu wasula be wasula mina ule ko pa ko nyane mu be na ife fana mu be na ife ma ko lo kanya be wasolo didi no teni lulodi ran fana tran fe tira nani kulin de ma wala no fe aparata mne afi matia ba poto tantana jola katana wala badere kala menetu wasula ko tifoye wukuna diality wukuna diality ni tija mo bi ko kana tigeja mo bi ko we kana tigeja tiempe ka paila ni mo ka adam ne no fa ka to bo fi simo ko be la ba ko be ke ka pangana be sima tija mano la mi ka sangore ninna na ishna ngule ni ningala su mi be no do neta de la ka ko so ya ko ko mo fa ko maka dai ai ne ko ne ka yana de nala simo aje uya tena ko sabu la sabje iki ba ko bela ki su go ki mo ba ko nyana design na me design na wuri ka kwaka ida ne ba tun ko ma mbese ka nyati
Kadiye toujours suta kana décourager de kana ko kana ta abebe jani sigene na wori fola yedi be na atati tele tule badiani Rama fane nina le takira badiani bikteriate tola tibeka sele mana gua mau Brahma fane mena tabi jatuh lah kebika saya lemah. Islam ni, utur dalam bulan kan, 3 kilometer di buli, tasma yang mobil di rumah. Kafe kan, turasi cima, dah furing aku nggak caya kene, ada kanting de beef dan buat kalam menang. Anak nak beli jadi kasar ni lo lah kalah jadi tak jadi buat dua aku ni. Buat tim semua tu abe jadi. Ini bangsa kapara kan Afrika. Mana kah fui nak mungkin tu mobil kiri tu kono. Biar kah buat tu lah TV kasar ni mana follow kau mobil je. Aku abe nak kami dia kini biar aku abe nak tu. Mungkin tu aku nak ni mobil beres. Jadi be aklan nak apa piu. Jadi be ala kah pun nanti ada ni. Tinggal tiga fakar firma. Abi dusu bila, tidak dusu. Fadian jebol aku oleh anak-anak ni, oleh dusu bila kata aku mereka nyanyi ni. Cina kau itu yang ni, aku orang betul cina kau sefe. Abi be, yang ni kasar orang tas abi. Amaranya ulang. Nak mak fanya sisa. Kalau mak kata atas bukannya. Tola jalan oleh flata. Akala kungoro kle. Mana bola lu kungoro. Kasaka tu bola Amerika borila talu kle. Kabe farafna lonna bot bi kle. Anong flata kurwar kle. Saka tu lu Amerika. Grisa tu bola denge. Bari tu bola tu je. Mahamusa kurokai nyumula. Dia phone nahi dia tandore. Lofen la berita. Antele kata treat la kara. Coba kura jamu soro beri bila saya ini manusia memillah. Ina kono manja kuma kono madore ni ke dolan ni ke. Suruh kone ba kura tekri ke nyoye. Fato ka kena nyoma de pega so mo kena fato suro ko era so de. Be mani so punya manyi longlen tomo. Hello mereka. Ayah ijan no nyawati. Mananya wala la nyawa kongola. Ngo manase munafe kasagere. Anga nyawa kongo kadiaro. Natabala tinu tewla namra tola. Amra ina wala timaju na me be bablo. Ale mame sigile mesri lo nyawati. Ma ajuruna ndike sigile kokoro ila bato sala la harande. Ila bato ka kante sala makande. Amra Bolokulon dusuba, feniki dusuba, dole ke kongotoy. Tanga juru la mate kalare. Nemla la mo la ngolongo, nemla la de ngolongo. Nyangwa bado manye, munafiki bado manye. Jina tiki nyangwa bado te wala nye. Suma nyangwa bado te wala bani nanga bani la kunga. Ulo mama ne kran ne kele anda mara. Angara nanga tundo fe ki to mangora. La roca ni na jama. Shaki go baliga ni na jama. Kane ni na jama ge. Nyanda kama ke simboi kane ni na jama. Logo more ba de no mai bereka. Ramoi kane ni na misere. Nama jina jina ibulah ya, saga ikan jina turun ada. Ya, tunggu jina tu jina jama, mana juru kan jina amur doni. Kerana ini malu mana mula, kacau malu beri makan. Alma kafuru kacau jina jama.
chama mo kuri kane ina kiyama mani mula naga fotri kane ina chama maru kali ula Allah jina chama marjuru kane ina chama palo kane ula jina chama mamari kane ina chama Fama mari jina chama buake kaila jina firma juta to jina chama netari kane jina turunde bara kane wanche jina chama amara kane jina chama masa Solomon ne jina chama kurugna kai kane jina chama Baba Shijao jina chama seru jene kane jina chama Soma jaki jina chama jaki kane jina chama Chabari ka punya la fani amara kane jina chama Lama sari wala ta jina chama tawre kane jina sabale hu Kadeni urata, sudah makan ini nak jama. Pemeran lama jina jama, kadeni tuhan ini nak terima. Abu doa ke jina jama, neteri kan ini nak jama. Bagari doa ke jina jama, amara ke ini nak jama. Rama pare jina jama, kerana jina jama. Kerawa bagai dalam mani punya, panamari pro berika. Bagai semua apa pun berika, pro baru jali. Ya, kemana jina naruh, meri ke kana jina jama. Alamata jina jama, purbali kene jina jama. Jina jina jama, kalau kene jina jama. Amare ma jina jama, boleh ni kene jina jama. Nilai jana kan, amara punya salah. Kalau kena amaran makan, kasih tanah. Muka berapa ni malah panas lokai, amusa kasih tanah. Ale Aisyah. Kalau ngan makan, kasih tanah. Kemarin kade amara donga hai, kasih tanah na. Dah lewat fahaman makai, kasih tanah na. Sudah ada bayar ayu ba, amara kasih tanah na. Ya rata mana jahit mai, kasih tanah. Amara mana jahit mai, amara yang baca salah. Kena ni na jahit mai, kasih tanah. Brahma mana Brahma kai, kadi kasih tanah. Ya jauh lari jumlah, kasih tanah. Kalau ibu bani jatuh mai, air malam. Doa deh mana, semua kasih tanah.
Ay sabali karamɔgɔ Adama Tarawele o de la sago i bonya b'a la k'a fara i dɔgɔkɛ la Amara Kɔnɛ a ko ka bɔ k'i jansa ni donsow jansa ani silamɛya waa saba o ta k'o bila Barama Fane ka bara la a tɛ to fɔlɔ ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la misi nakun dan tɛ wɛrɛ la ali silamɛya waa fila o tila ka bɔ tuguni ka donsow jansa waa kelen k'e yɛrɛ jansa waa kelen ka Barama Fane jansa b'a la ka taga di mɔnifɔ Musa ma a ka bila bara kan Musa ko k'o waa fila d'a ma fɛn kun bɛ nɔfɛ mun ni tɛ filan ye o b'o wele ko kɔngɔ o kosɔn n bolila ka taa dumuni ko ɲɛɲini ni n ko n k'o kuma fɔ dɔrɔn n ko tɛrɛmɛsa ye kɛnɛ minɛ o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ Adama ali silamɛya waa kelen k'i k'o di kanuba ma wari ye tiɲɛ ye sanu ye tiɲɛ ye du ye tiɲɛ ye nka nin bɛɛ bɛ sɔrɔ fɛn kelen pe kɔnɔ kɔnɔ ni sɔnna ne banna Muhammadu ibn Abdullah Aminata den ni Abdullah den ni Abdul Muttalib mɔden ni Abdul Manafi si Hashim bin Masama Muhammadu sallallahu alaihi wasallam diɲɛ bɛɛ danna kanu kama k'i kanuba mun ye Togola TV ye k'i waa kelen d'a ma
atununa. Atununa. Ata wafla. Jafante bana bulu da kina. Ngono fokunda kala dete kala mo buina. Jede kunda dohol nyaka jugo korola. Kile kami utufu. Wakele ko etai. Ave kami ufa ko to akono. Dozoba. Ko fle ka bi to go yoro. Nyo fo ko so bo bara ba fa le bo ka di che ba boro be ngani mo furu sa le kana bo bara a bi jugo le manye. Kone o foli bɛ kɔsi bɔ ka taga di amara ma mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ tɔgɔ la baara la ko n'i ka jama bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a la donsow bɛɛ kan k'a la jinɛtigi bɛɛ lajɛlen kan ka foli di o bɛɛ ma k'an b'a ɲini ala fɛ saraka min bɛ na bɔ k'a kɛ hɛrɛ saraka ye ala k'o kɛ tɔɔrɔ bɛna sɔrɔ ka nin ka wuli ka bɔ yen ko ne ko nin diyara ye kojugu ko dɔ bɛ kɔfɛ ka na e bɛ ko i dansɔgɔ. Aya halisa su bɛ ka o kɔrɔ ye bilen dugu yɛrɛ ma sɔrɔ ka jɛ fɔlɔ parce que ko ma daminɛ fɔlɔ ɲɛnama a bɛ bɛɛ lajɛlen fo an balimaw bɔra yɔrɔ wɛrɛ k'an sɔrɔ yan an b'u fo ka jeliw fo ka nkɔnifaw fo. Vraiment an bɛna juru gosi sisan Burama Jara Mɔkɔmadu ka Burama Jara Somaw ka Burama Jara Madu Jara denkɛ Burama Jara Mamɛdi denkɛ Burama Jara kɔni baasi t'i la Matufo bɛna taa filɛ n'i y'a sɔrɔ sekun bɛ cɛw jɔkun bɔ y'an musow kɔnɔ yan n'i bɛ cɛw bɔ u bɛna taa filɛ dɔɔni n'i ka farin Burama Jara Odono ka sabari o bɛ sabari o jolo nka an bɛna dugule dɔɔni wele n'u banna o la a bɛ Adama Konatɛ wele ale fana kɔmɔdike n'a ka di n'a ka farin k'o bitɔn k'o sini dɔ fana aw da sɔgɔmani ko ala ka baraja fura fana. Nanyina no bana mo ni yala lo na to ka jende li munye suna ni suwai ka karamo ke shegi jansa ka karamo ada mo trawre jansa fane o ko mi ko leve kati ate donji mare Nakramo amara jansa yo ye. Ni aramatawara sona ka sirati n'a bila wala n'a bɔla ka bi samala. Mɔgɔ tɛ kɔrɔbɛ a to bulu man kan i kan k'i sigi kuma jateminɛ seki karamɔgɔ dama jansa ka ne sɔn a la n dabɔ kuma tore o tɔn ni lɔgɔ bɛna sɔrɔ i tɔgɔ la. Karamɔgɔ adama a fɔ keke Burama Fane a fɔ fila ne fɛ ko fila pele jama su in na ka tɛmɛ an ka dabɔ kuma na n tɛ Burama Fane sigilen filɛ don mun kama n'a ɲagara na ne ni cɛ kɛrɛ bɛ yen tɔgɔ fɔ i b'a cɛ dɔn wa falikɔrɔ ɲamakɔrɔ jigin. Bi kɔrɔ bila sɛki foyi ne Adama Jara sa sɛki jansa sɔn sisan ka Burama Fane dɛmɛ ka bɔ caman nana kama de. Jɛgɛ ma ko la wani sukɔrɔ b'a nana ka kulo di janga da.
Matino, the young. Can I present one? This is a young money. I read the young money. Upon Matino, the young.
Como cae bajo, la torre que ñola. Amara su mona América, broma bajo y retete. Nega como me kumaye, nebla como na mulongole. Ala. Dale vaya magan, broma vaya wala igual. Si amanga como angolo, ya va con mi flere. Pero no le vamos a ir a la coma te creen. Va con mawia foña. Había su guerra mamá, morir mamá va con Tesiana. Vamos a comer Tesiana. No le vamos a dar la mamá, Yacuba mamá va con mono la. Comment faites ces chocolats-là? Comment elle ne l'a dit, Marocain. Canando me bola bandido novela, como va coala. Probablemente tu más se le sabe. Cuando soy América, tiene caña en bajo y retete. Kurumano le retete. Kurumano le, la kurumano caña retete. Kaya ba nila siya kurba po yan, ha? Kiratete. Hindi kala kumay la. Kuruman na kanyala. Kuruman na kanya. Pakwalayin na kiratete. Kiratete. Pakayin na. Marayin na kiratete. Pamala Amerika. Amerika shoota malano, marana kani giratti tamara, kajiratte. Fakoye nalai, fakoye nalai giratti. Terima mudna mauleka, koye nalai, terima kene nalai giratti, giratti. Jeje saye nalai, jesa koye nalai giratti. Amerika mama tigila sa. Kurumana kaya, pagalian na lang giratti. Musa esa bareba ala kumani washiale umani mwana kwa kono de muro babra ye sabar doni
Brahmine wala, jala Brahmine wala. Komane komaye nyongo, oluye nyongo no kolonga subuwa ne komaye nyongo. Oluman no zoblode. Brahmine wala, selila bete muri. Brahmine wala, finule negi bete sumai. Brahmine wala, kusuba fulano kusuma suma. Gramba esa bali, kuma ile kuna mofi. Kawan suma ko yoro. Duye tlalu, koma tigi bete sukela yulu. Koma ye nyonya koroko kai magonya koma goyati. Makura denge. Ini mula, koroko sah ada nilai mula. Tula tebe, awalnya semua koroko tengah kali mangan juguti. Peroleh sabari berani, umalalai sabari, ayat semua yang ayat sabari. Neto aja sabari, kita pernah musuh mangga mandinya. Mana apa ya rodo. Nawa, masih mampu deh. Nyonya, mulai lalu dosa nyonya. Brahmine mula, selila bete muridumanya. Abate komati, sini kuno lagi bete sila bolade. Abate cumandigi, komati bete cumandigi. Bete sumai, syukuti bete sumai re. Abate sumai, terke ulendula bete sumai. Abate kolong komai, turidela bete kumai. Nawale jawa herodo. Nama mola berega, origina bama jinama. Ya korote go berega, koma tiri ila moda jina koyati. Saka bama go berega, surule nenga ila moda jina koyati. Bamba go berega juru fo herodi. Saka bamba go berega karan ne nyumandi. Burama fana ye berega million flower ni wa kama werila. Mate usilo go berega ila modo nyinjola. Bamba go berega katla kana parado kurasa. Komate uyafola. Semuanya dia semuanya tanura. Mawajini mawa nyamani. Amara kane go berega ila ulofa la donna. Brahma fane go berega ya jigi ya Allah. Karande ye berega forijine forum musoma. Alimanta go berega ya ba ka jugulla. Moye nyonya forijina loro mama. Wake kai lisenesa forijina zulfla kaima. Lamosa Traore forijina zozo bama. Jara go berega kale berega amara kanuna. Donzo ye berega ila burama fanaye. Bonyana foyoro shama nyumangunde bosa buluye. Mogoye nyonya nyumangunde daburu nula. Karamboye ni urala. Tumale ne yale sunna lorote no kamre mri banne gedlama.
Seven Raven Misamusa, Gina Mination and Rome. Amaraven Misa, Gina Tigri, Gina Soma. Seven Raven Misamusa, Gina Mination and Rome. Brahma, Venimisa, Oma Periba, Shukela Kema. Brahma, Venimisamusa, Gina Mination and Rome. Neto, I never learned a Shurokan in the Lefekam. Amra will take a Shari go Barika, Barika, Puyanda, go Barika. Adama go Barika, where go Bolinda, Adama Barika. Shaki go Barika, Makonya Bolinda, Amara Canega, never blah Baro Yorodo. No man, Goromali. Abulu go Barika, America, Nebuana, go Barika, Krandi, Kramo Gatti. Amarajamati, Kramoji, Galanelli. Amarajamati, no Kanaji, Gorogati. Abraham, Neverland, Gorogati, Doge. Ajibre, Neverland, Furumuzoiga, Furujay. Alamata, Neverland, Furujajiga, Furumuzoi. Brahman, Pananapumala. Falmaka Furuga Bere Kanyani. Konona Kumaila Purumo Ganana Furuja Kayani. Brahman, Konan Bemula, Marufan Denga Yoli Kayani. Brahman Bemula, Juvoyala, Brahman Fana Kayani. Konai Namanya, Susele Jabba Yoro. Yeah, you will let Noma. Kanaka Moila Cosa. Mukaraka, who are the Lamon for Konai. Jealous drama only for it. Mauro relation na kononga koshi tmase belite karabala na foro tmase belite karaba oranya tmase belite karabala afala na kono na ya musokoro kwele ko ma yegere fendo no la muso nya koronga ni ko ma tegere chamala ya ko ma ko la foro de mate ya ko ma ko ro raman musulo mafa na non sulo imana me kono fo kono ya be fo imane ko ma matale ko ma ko mai ibrahim se ko ye wala duro ka sini me ye wala duro ka sini me ye wala duro ka me kono fragiri ba kare fe ni mula ma ko de na ela le to ho me ri ke fana ne ka ba duro to mun ko wa sha ka tenge ya frena frena fe ya dunya abaye ko ma yekere sara mat ki bereka kafri ba ko mat ki kule kande ka lamani masimbo wala muri ba mawle ka toro mat ki wala ka ka sha so ba ko ma ko fe na mara ko ne kama mre fi ko fe na do ba ma ko wala ni wala amre la sa ni wala amara la sa ile ma hote ko yala me mene ke le ni ayana ko sa ile mat ke de Very much. My market can only now. Mahagana de Gabo, and I will grow. Paragana de Gabraki, Gabo, grow. Those I cafe and Gasragai. Morning, never don't take a lamb. Kamapa to Gardine. What do they get? I better go back to the Aron and I know who go get a from Yanek Maka. Ibe munganya tanya wani, ni sana fengen kana to yang mandi no changer de. Dengurum baru kaya dengurum dengurum semua kaya dengurum. Mukolang gurum batu mandi fola ara. Semua ini apa ambil Alo, Rifa, nega komoko, mata saraka, facheno do, fale na lantobi, kamisiri lo,
de fana de sigi la o cɛ kunna mɛ n ka dɔgɔ ale bɛ maa kɔ a fana y'a ɲɛ yira n na a ye bilasira a sira kɔnɔ an ye den fitininw ye an bɛ sira ɲini a fɛ toujours denmisɛnnin tɛ se ka kɔgɔ denmisɛnnin bɛ to cɛkɔrɔbaw kɔ la a tɛgɛ ko ɲɛnama bɛ sɔrɔ sinon ka kɔmɔko namara tɛ dɛ cɛ de don mais cɛ min don ani waaso fana ma kan sinon ne mama cɛ de bɛ Moriba Tarawele ka bɔ Sangolo dugu o ka kalanden de bɛ Adama Dunbiya ye Seba san o san yɔrɔ Sidibe ni Seba ni yɔrɔ ma taa a bɛ Seba bila ka taa i bɛ bulon u bɛ taa san bɛɛ kɛ Sangolo dugu Adama Dunbiya ka den bɛɛ a y'a ka tɔrɔ a bɛ na mɔgɔ mɔgɔ bolo don tarabu la u bɛ taa ne mama cɛ le fɛ u bɛ taa bolo don kɔnɔrɔ dankun na donc ne ta ma ta bɛ se ka kɛ n t'a ɲɛdɔ mais fana b'a ɲini na k'a ɲɛdɔn karamɔgɔw fɛ ba fila bɛ yan i jansa n'a ye o d'i ma k'an ba jansa 1000 k'an fa jansa 1000 k'a ka taa kɛ Ima clara ima telefone de wadi teruma. Bravo fana ye dan sɔrɔ ko ne dɔgɔcɛ de cɛ na su na ne nisɔndiya la ne tɛ ya musokɔrɔ k'a fɔ ne bɛ bulonnaw de fɔ Buwake k'a minnu bɔra ani fan wɛrɛ fɛ ka na yan ka na an fɔli na diya n bolo nin y'an yɛrɛ kungo de Bravo fana e ye numu de an bɛɛ kalanfa de bɛ Bravo fana n bɛ dɔgɔcɛ jansa ka Buwake ka ani bulonna minnu nana jansa kilasi 3000 ale nɛgɛ sabanan na Kadima, kantokola TV, kanjasa kemelu, kadima. Wala, ajaran yang kau kata mana? Jalu tak pernah kan, jalu som. Ye, lo melihat dia amara, semua balik muhailah, mahajir bala gunung ngamra syak, tapi berapa luar surah kunana. Nama kekbasi, komentar sebagai janji. Anak belani orang ini no. Kok mantiki ya mereka? Kau dah ada macam apa yang kau? Jambo ka kurapa. Lo melihat video sama. Lalu, kau ni mana siapa Allah siapa? Ayo wak kalfua. Kau ni mana siapa Allah siapa? Wala TV. Wala wadu bajir wargi. Mereka punya nada aku mereka. Mereka jiru. Apa nanti sabar? Ada nama dokter Fandi Iblas. Iko rakyat. Sini lah terasa. Alum ke? Mereka jiru. Ramai ni orang. Jadi benu. Kau koti. Kau mereka punya nada aku mereka. Kau mencintai semua. Ayo. Wala ne. Apa zaman ni musuh mereka kini. Jadi balik. Woi. Ba. O ko fo kabele fa. O fa kana. Foi. Oh, to fa kana do. Isu kamera. Kana to ataira. Abe ka so sa le fa o. Sogo ni mana ka ya. Não. Oh. Ramai ni. Bahaya ni baru tu ye. Kasih ni muka mawar. Wajar ni kau bawa bersih asli. Aba jare. Nggak salah kelas ni. Kan flaka manwa. Ndere jo ko ga ngara. Ile trawe. Abe bega. Dala. Kita kelas ni orang ni. Dosoya terhadap nama ini kita.
mai. Kita kela nyom burjai. Nyom burjai. Amerika salia isikri wala dozo kendale ya loko alega marifa kala to suno kala yere maka Amerika ayenda dudo ay se yiri la fana salia wali watra majuma de abafula ni teri wele onaka kala do de isikri wana wa Amerika batata waru chama nanye Amerika la dula nye Amerika ala tola nye naibala ka dozo for dozo ibala ka turu for dozo kede tutu ni taura na kwa kadu ni sa tiga ba femi nya bali la ko kono ka dozo femi anya na bola ko kono ka dozo abesu maila ko fo ka bondalwa chamo wati kale na ti ko sa de dozo ka ki fa na le no kana ba je la como que te ni una la y yo eso lo jugué don soy su ni una ya me lo corazón sai ni una no ni va tú claro ya es tu mañana pero te llama sabun ti ni una la y yo eso tu mañana ya lugu claro lugu berapa kuma chama la se dugono ni ayo kuma chama be so mada jona fa te ba libe kala shube kala e o ba gira do go fugaru da ma do suno se ba kala u ta fa ni abe se ba kala wele mande ni jagarija ko ni ba le anina aben namulunga sinu gune namulunga tini ba neno namulunga daga chama mesedu ta onyo onemo chama yi so ma ni ma shuo ya le fe ina domine le ya le fe ni ma do le fe shu fe ina domine le ka to bla fe ko selu ga nyaw ma ko da ai da kabulu do zo ka ko kai kanu kabini bi ma she kanu ma fe mi fo ka ore dai fala ni ma nyai ka cari ini menyi kanu do kala do abi buku jago mo fe ako dia buku bali de ale de hakki tobola baru saya kala ka ko fe do ni tibila ma de kan suna be mona ko yiri na do shu ko uta ta la ka tamana mona fo ngamu kala do mena wa sana buku bali ko ka dima kalim Muhammad ada la ka tike de pro fane ka dro ko ka ngabi du ko mani bi shi ngani do ko fa dro ko te ulila me ko je ba mani bu ko o te pina ha Amerika sale ka ba Abidjan ani felege denge no de Musa to mani koroto unu sigi ku be mbo terate Moka fone kuna chini na kumana tu ako jeli wa mbingu kono chini na atije Amerika no ngauwe huda la manta kampu wale la umanje ko ni ba sabu tiki ko Amerika terga da rula isu Aquí panipa abatola te ve sagatola ni ula be du mai Vete que la pe bakari tola dudu ni ula la Amerika tu sola
Kaima drumna kamate ne wala no hondo mai ne wala banera ba saya bana bonega baro baja do mani de ko berka bo beli lai do ko berka kanun na benga enda musa ekidu ko fe amo nya bosini ena le somuru te la ena le jina bolla na tulo isune wala jowa tiki ne wala ibaya do wala balo ye koneba kala tiki manja to ba da so fanyalo awale wala no somane wala rogle somane se gudo so juko ye wazo yo fo ya ke salam ne ko barega awale ta noni ta wale no modo nonta to kele manja yoruba na to so jugula balo munyale wala ro brahma panetra he awale so e cosa akamari yige do lagale ngama ole ne mama ole kiyama oso mama bratumo tomo ko roso mo ke ro kele e bala musabarika aka hamari gawa me ne ko ni mate bananda lola ako ya ko musa sangre kadri sa salam do so ule urata kiyama kono dele do isu yana ga no moro ke ka amula ho sekele ne mambo so ko kana lai bulo ya ne shini
Sojana lote na de. Barida mama koro malo sojana juro hon jibo. Ne mako sojana la ya ne shinenga ba. Nyabili jamuno jamwate jamu fanna tumro la fene. Mo kalendere matiya ba. Ora kajila bo shi saba. Afa hadon zoyana ne mana don zoyana. Afa hadon zoyana shujulu tiki don zoyana. Koye mako sobolata ya ne shineti la ukabade. Isule. Iya dah jadi bahan ni kamera main dori. Isu, nangatun ni dofiye. Wala manji nana manji jidola. Papunya boleh hidup boleh teh, kerana papunya boleh hidup boleh teh. Dosola boleh berisi kos bani. Imalo sugo tepana, flaburu mamba tu sugo tepana, tafu mamba tu sugo tepana, giri guru mamba tu sugo tepana, mishibo kara mamba tu sugo tepana, musu yago guru se mamba tu sugo tepana, ko matiki ye bereka, pramajara, me boro fojana, isu bereka ya buka bella. Sekona tu muka ibrasha muka mana kula, bereka ira latana nando, nebe putih mana ufi kawan segi gila mekele, ko mana kaya muka dewi lata, munu kan siale broma fane ko. Baru Simone mamlai la rokli. Mesra ni me fere kawan segi doli na. Gimana kan me mula mo ya ro ko fanya na. Serave pau. Mertila. Alhamdulillah rabbil alamin. Nga dozo ba fo. Me Idrissa Jara fo. Kan no be la jeni fo, kan diri be la jeni fo. Amara fone fo. Para wala kan la so. Amole jara fo jalo. Bravo kuma pa be so ko la. Bravo le ju. Aga so fo afa le nyene. Ya. Sini abe so soro. Go. One so ko de ba be so soro sini ka. Awe dem sene. Ama nyani na mama nyalo ba. Akuru ba ko do ba we. Ah mi be so le ni. Yabe kuma dale. Go. Abe befo ka be wali nyumando tukula tege kan baga be anafle baga be asu baga be amba au fu da fu de mina burama fanere ku dam bonena sisa amara kone ka sana jinatiki amara kone yang suguru du makulu sampai ambe pele jene fo ka be wali nyumando ada so anu me able fu ya besiaka aiwa ka platune sedu namulo ga sedu bo sukura la ka fuli bae ka fine kamara fo wasabe fo jibo ka jofo isifu jalo sanata denge fo dalo orle platula matneni turu adama ngafule biye dirisa denge Babra.